Kakateli, Achekai, Anokai. Ibe nanani wa ibe nanani anduye. Nyokote nyokomanda, andilula, c'est de la qualité. Nyokote nyokomanda, andilula, c'est le numéro 1. Sokononala, abe mana, halikene malala, abe mana ke. Ukasi manko, c'est recommandé, ukasi manko, c'est de la qualité. Andi baratelima, chenyuma, songonta matemedia, Andi baratelima, telima, wadaka di tro. Sojo la fiera, pendirike la fiera. Ibe nanani here, Mali severa. Andu intérieur, andu extérieur. Songonta matemedia do, anisi mankol. Apara no kanyine, abeja teliala, abika so nuguya, songonta matemedia. Bara no kanyi, ibi bara no kanyi. Sogo no tani, kene mata, abara no kanyi. Ibi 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 Service national des jeunes ni oye CNJ ale ka kulu worona boli baraw sigira senga demsen ba kelen kɛmɛ duuru bi saba ani kɔnɔntɔn olu kalana fasoden ɲumanya baraw ale ni sɔdasiya baraw la an bena mun yira aw la ni kunnafoniya nunu senfɛ. Salon de l'habitat de Bamako 2025 ale tako shekina baraw be sena ni waati na Centre international de conférence de Bamako la ɲina kumasenw bɛ gɛlɛyaba mun bɛ sojɔ baaraw ko bɛɛ lajɛlen na o kama mun ka baara ɲɛsinen do sojɔ baaraw ma olu bena hakilina fali camanw kɛ wa ebi home ale ma to kɔ ka sababu kɛ ko ale bɔlen do ni produit kura camanw ye an da bena se mun ma an ka kunnafoniya nunu kɔnɔna na. An balimaw ni de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bi juma ye octobre kalo tile 10 san 2025 an bena mun walawalaw ye sisan da in na o kama an b'a fɔ ko aw bisimila Advance TV jabaraniso sanfɛla la tele min kɛlen do ka paraɲɛ caman bila ani tele tɔw ni ɲɔgɔn cɛ. An balimaw i n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye cogo min na ka kɛɲɛ ni Mali wolomasiri tabaw kɛrɛnkɛrɛnyana min ye k'a dɔn k'a fɔ furanjɛla fanga cakɛbaw ye olu ye hakilinaba min ta ka se ka min ye jamanadenw ni olu sugandira ka kɛ fonctionnaire ye olu ka se ka min ye kɛrɛnkɛrɛnyana kalanw kɛ ni o ye fasoden ɲumanya kalan ale ni ka fara soldasiya kalanw kan ko olu ka bɔliko wɔɔrɔnan baaraw sigira sen kan ka kɛɲɛ ni kunungo ye. O hukumu kɔnɔna na denmisɛn 1579 olu de ye kalan in kɔni kɛ k'a fori. Anw ka ɲininikɛla olu tun b'a kɛnɛ kan u ye mun sɔrɔ an ka jɛ k'a ɲɛmada aw fɛ. Maa 1500 bɔɲɔgɔn kɔ n'an b'a fɔ u ma ko 6e corps du SNJ olu de bɔra kunungo wa jamana ɲɛmɔgɔw bɛɛ jɛra k'u bisimila ka hakili jigin kɛ faso ka baarakɛla bɛɛ de kan ka tɛmɛ sɔrdasiya degeli fɛ wajibi la yan'u ka jamana ka baara daminɛ. Si les fonctionnaires étaient déjà concernés par le sélection des jeunes, jamana ka baarakɛlaw kɔfɛ auditeur de justice u enseignant chercheur u fo ka taa se ENA kura ani collectivité maaw ma nunu bɛɛ de sen donna service national des jeunes na nafaba b'a la jamana kɔnɔ. Faire du service national des jeunes un véritable creuset d'unité nationale. Service national des jeunes ye yɔrɔ ye yɔrɔ min na jamana kanu faso lakanali yɛrɛ dili yɛrɛmayɔrɔya ko la olu bɛ se ka kalan yɔrɔ min na. L'histoire qui s'écrit aujourd'hui au Mali. Bi tariku bɛ kuma fasoden ɲumanya baara kan dusu yalasa bɛɛ sen bɛ se ka don jamanajɔ baara la wa f'aw k'a dɔn k'a fɔ ka k'i yɛrɛ ye o tɛ taa ko caman kɔ. Détermination à être souverain. Dawuda Kulibali n'ale ye médecin chirurgien ye ale de kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye a tɔɲɔgɔnw cɛ la a ka cɛsiri n'a ka tilennenya de ye o las'a ma o kosɔn kɛnɛya minisiri y'a ka nisɔndiya jira kosɛbɛ. 6e cohorte in na mɔgɔ min kɛra ɲɛ fɔlɔ ye o kɛra dɔgɔtɔrɔ b'a yira k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔw bɛ ka san sɔrɔ dɔgɔtɔrɔw ka baara caman kɛ halisa o bɛɛ bɛ kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ n'o général d'armée Assimi Goïta yɛrɛ ka cɛsiri ye k'a fɔ malidenw bɛ ka kɛnɛya ni lafiya sɔrɔ f'i sigiyɔrɔ minnu bɔlen filɛ nin ye an bɛna an cɛsiri an b'u bɛɛ wele mɔgɔ 200 ɲɔgɔn de ta an b'u wele ministère la an n'u bɛ kuma n'u taara yɔrɔ minnu na fɛnɛ an ɲɛ bɛ k'u kan parce que olu kan ka kɛ misali ye mɔgɔ tɔw ma
parce que le formation do kɛ caman ma min kɛ dɔgɔtɔrɔya formation y'o kɛ certes mais fɛn min ye discipline ye ani civisme ani sɔrɔsiya formation y'o min kɛ o caman ma ko kɛ donc bɛna kɛ sababu ye ka caman bilasira. Ministre Abdul Kasim Fonba ale y'a yira k'a fɔ kalan baara ani lakanali olu de kan ka kɛ 6e cohorte maaw talan ye wa k'u kan k'o jira baara yɔrɔw la ani u ka adamadenya yɛrɛ kɔnɔla la. Alibi an bɛ to CNJ kunkanko kibaruya la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ni 6e cohorte olu ka bɔli in kɔni ɲɛmaaya bɛɛ lajɛlen kun bɛ Mali furancɛla fanga ɲɛmaa bolo ni o ye général d'armée Asimi Goita ye ale ye kɔrɔfɔ kɛrɛnkɛrɛnlen ta kɛnɛ in kan min bɔra o ko la an ka jɛ k'an ɲɛmada o fɛ. C'est d'abord un sentiment de fierté que je viens de présider la cérémonie qui marque la fin de la formation militaire obligatoire. Ni ye kunkɔrɔtakoba ye ne bolo ka kɛɲɛ ni 6e cohorte du service national des jeunes olu ka bɔli ye ni maa mun jirala drapeau la bi u ka baara ninnu kɛra kalo 6 kalanw kɛlen kɔfɛ kalan mun bɛ tali kɛ fasodenɲumanya kalanw na ka taa se min ye soldasiya ale baaraw ma. An bɛ aw hakili lajigi k'a fɔ ni hakilina mun tara anw fɛ yan nɔ Mali la hakilina ninnu bɔra anw yɛrɛ de la ka se ka sifinnamaw tuma o tuma n'u sugandira ka don fonction publique la u ka se ka soldasiya kalan ale ni fasodenɲumanya kalanw kɛ. O kɔfɛ min ye bɛɛ lajɛlen ka i jɔ i jɔyɔrɔ la yaasa ka faso baara kɛ tilennenya kɔnɔ wulikajɔ in a bɛ bila o minɛn de kɔnɔ. Ani fɛnɛ nin ye hakilinaw ye hakilina mun na anw ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye sifinnama mun bɛ ta nin ko ninnu kɔnɔna na u ka kɛ maaw ye mun kɔni labɛnnen don ka faso kumabɔ waati bɛɛ lajɛlen. Ni 6e cohorte in ale ye denmisɛn maa 1539 o de kofɔ wa maaw don mun bɛɛ lajɛlen kɔni labɛnnen don ka se ka faso kɔni kumabɔ baaraw sigi sen kan u kɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen na. U ko jamana siniɲɛsigi ye a sifinnamaw de ye o de kama anw fɛnɛ ka ɲi ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ cogo min na o sifinnama ninnu ka kɛ sifinnama lakikaw ye mun bɛ se ka jɔ jamana kɔni jɔyɔrɔ la fan bɛɛ lajɛlen fɛ. N ye faamuyali caman sɔrɔ sifinnamaw ka minisiri ale ni farikoloɲɛnajɛ minisiri ka laseliw la n'a ye laɲiniw kɛ gouvernement ka dɛmɛko la yaasa u ka se ka u ka baarabolo olu sigi sen kan. N b'a fɔ nin yɔrɔ la k'a fɔ an y'a ka welewelekan mɛn wa gouvernement bɛna a jɔ a jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen na cogo min na ka se ka ni laɲiniw sabati. N b'a fɛ ka laseli wɛrɛ min kɛ o de ye k'a yira k'a fɔ maa o maa ko e de ye kalan ɲuman kɛ min bɛ tali kɛ fasodenɲumanya baaraw kan ka taa se jamana den kɔni ka lakanako bɛɛ ma ni sifinnama ninnu u k'a dɔn k'a fɔ ko jamana jigi bɛ u kan wa a bɛ ɲini u fɛ u ka baara in kɛ ni cɛsiri ani kunkɔrɔta ye yaasa jamana ka wasa sɔrɔ. N bɛ dugawu kɛ u ye u ɲɛsinnen don baara kura min ma ala ka talifan nɔgɔya u ye ala ka Mali lataa ɲɛ. Pour non seulement la défense de la patrie et surtout pour le bien-être de nos populations. C'est de ça qu'il s'agit et je les souhaite bon vent et bon courage pour leur carrière. Kunnafoni na sira wɛrɛ la an bɛ taa centre international de conférence de Bamako la ale ye yɔrɔ ye min ye salon de l'habitat de Bamako bɛ sen na nin waati na nin yɔrɔ kofɔlen in na ni tako sekina in wulikajɔ ɲɛsinnen don sojɔ gɛlɛya min bɛ a la a n'a minɛnkow bɛɛ lajɛlen k'aw ladɔnniya k'a fɔ ibi home ale kɛlen don ka wulikajɔ caman kɛ nin ko in kɔnɔna na cogo min na ka se ka maaw kɔni lafiya sojɔ minɛ ani sojɔ baarakow bɛɛ lajɛlen na nin baara in bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaya tun bɛ m'an bolo o de Mali premier ministre général de division Ablaye Mayiga anw ka ɲininikɛlaw olu tun b'a kɛnɛ kan u ye mun sɔrɔ aw ni ne an ka jɛ k'an ɲɛmada aw fɛ. Salon de l'habitat de Bamako n'ale tako segina o baaraw dayɛlɛnna an ka jamana faaba kɔnɔ. Ale ye kɛnɛ ye fɛn min ye sojɔlaw fo ka taa se architectes, urbanistes ani banquiers olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ min kan ka se ka hakili jagabɔ kɛ fɛɛrɛ minnu bɛ se ka sɔrɔ so ale nɔgɔyali la an ka jamana kɔnɔ. An sojɔlaw ni salon yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen a b'an dɛmɛ kosɛbɛ an ka baara in na parce que bɛɛ bɛ se ka na lajɛ minɛn minnu b'an bolo ka an ka baara lakodɔn kosɛbɛ jama ye ani baarakɛ ɲɔgɔnw ye. Ɲinan ta kun bilalen don an ka jamana premier ministre ale ka ɲɛmaya hukumu kɔnɔ.
ni kɛnɛba in kan fɛn min ye jamana caman maaw olu kun be no kɛrɛnkɛrɛnnenya la Turki n'ale ye ɲinanta maa welelen olu ka nisɔndiya yira kosɛbɛ ka yira k'a fɔ danaya mun dalen filɛ ni olu kan Salon de l'Habitat de Bamako fɛ o kɔni a y'olu ŋunafa ka da kan Turki ale kɔni jɔyɔrɔ ka bon sojɔ fɛɛrɛ kuraw la an be don mina ko bi diɲɛ kɔnɔna la olu ka kɔrɔfɔ tɛmɛlen kɔfɛ fɛn min ye APIM ɲɛma a y'a yira k'a fɔ gɛlɛya caman be soko la Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugukolo sɔrɔli fɔɔ ka taa se baarakɛminɛw ma o kumu kɔnɔ a ka kan jamana ɲɛmaw k'u bolo fara olu kan walasa u be se ka hakilijagabɔ kɛ soko a be se ka nɔgɔya ani fɛnɛ ka se ka soko kɛ fɛn ye min be an ka jamana wakandɛ ni k'o yakubaya fɛn bɛ tali kɛ an ka jamana premier ministre la ale kɔni y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaw u kɔni laɲini caman kɛ walasa ka baaraw sigi sen kan soko a be se ka nɔgɔya o baara dɔw ye ka se ka logement sociaux fɔɔ ka taa se dugukoloko ni ka gafe kulu la walasa yuruguyurugu min be o kow la k'olu bali nin baara nunu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ maa minnu be nɔ n'olu ka baara ye sojɔ ye olu kɔni u ka yiraliw kɛ minɛw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ibi Home ale kun be kɛnɛ kan a ka produit mun be nɔ n'o be wele Andui Indox ani Xdox maa caman olu ye taama kɛ ka t'i ɲɛ da ni produit kofɔlen kan participer ni salon in na an nana n'an ka produit fari ye mun ye enduit intérieur ni extérieur ye a donnen no ni Indox ni Xdox ye ale dabɔlen no koko labɛn de kama i b'ale da a b'i ka so cɛɲa a b'i ka so protéger lafiya b'a la a prix fana ka di Ibi Home a ye baara caman kɛ walasa an ka jamana yɛrɛ kɔnɔminɛw ni k'u bayɛlɛma minnu be se ka don sojɔ fɛɛrɛ kuraw la an be don mina ko bi an b'a ladɔnniya k'a fɔ maa 500 bɔɲɔnko olu de bɔra Mali fan bɛɛ fɛ ani diɲɛ yɔrɔ wɛrɛ ka na ni kɛnɛba in kan ni ne bɛ taa ni an ye diinɛko kunkanko kibaruya la k'aw ladɔnniya k'a fɔ san o san sifin jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko jeunesse du groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ni olu sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ sigida 3nan ma ko olu ye Mawuludi ale ɲɛnamaya Mawuludi ɲɛnamayali ale ɲɛsinnen don kira kisi ni nɛɛma bɛ a ye ale kɔni ka bangeli a n'a ka denkundi kow ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ nin wajuliba in kɛnɛ kan maaba caman tun bɛ kɛnɛ kan ni o ye diinɛ ɲɛmaw ye an ka ɲininikɛla olu taara o ɲɛmada a kɔfɛ u ye mun sɔrɔ an ka jɛn ka o lajɛ Bamakɔ sigida 3nan sifinnamaw ka kulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko jeunesse groupement des leaders spirituels musulmans du Mali olu ye kira ka bangeli ale ɲɛnamayali ko sigi sen kan ni o ye Mawuludi ye jumadon sigida 3nan na zikiri o de kɛra ka nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen daminɛ sigida 3nan sifinnamaw ka kulu ɲɛma n'a bɛ Cheikh Umaru Cham ale kofɔ ale ye jama kɔni bisimila o senfɛ kira ka taabolo ɲumanw a ye olu lakali i n'a fɔ majigi ale ni sabali a ye olu caman lakali yaasa a ka kɛ misali ye sifinnamaw bolo bɛn ale ni tɛgɛdi ɲɔgɔnma ka taa se diinɛ bato kɛko ɲuman a ko kisi min ka ne ka nabi ɲuman bilahi ala ma deli ka Muhamadu wele a tɔgɔ la kuma si kuranɛ kɔnɔ sura 1 ni sura 14 Yusufu bi wɔɔrɔ kira 25 tɔgɔ b'a kɔnɔ ala y'a bɛɛ k'a tɔgɔ ma fo Muhamadu Mustafa sallallahu alaihi wasallam ni lajɛnba in senfɛ maaba caman olu kɔni ye welekan jaabi ka taa se diinɛ ɲɛmaaba caman ma i n'a fɔ Suala Baya Ayidara ale n'a ka jama olu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka taa fara Saïd Cheikh Tidiane Ayidara fɔ ka taa se maaba caman wɛrɛw ma wa ni wulikajɔ ninnu senfɛ laseliw kɔni kɛra diinɛ a bɛ se ka sabati maaw dusukun na cogo min na hɛrɛ jumɛn ka bon silamɛw bolo ka tɛmɛ alakira ɲɔgɔn sɔrɔli kan o tɛ yen yala o ɲɔgɔnna o man ka barikada an fɛ wa an ka barikada nka mun bɛ fɔ b'a fɛ ko alakira ma nin kɛ wa sahabaw m'a kɛ nka an b'a fɔ b'a ye ɲankuma i filila wajuli caman kɛra ka fara laseli caman ka ale ni diinɛ dɔnkili caman yaasa ka se ka kira kisi nɛɛma b'a ye ale kɔni ka bangeli ka o laseliw kɛ maaw ka se ka faamuyali caman sɔrɔ diinɛ in yɛrɛ taabolow kan groupement ka silamɛya faamuya o de ye islam authentique silamɛya min tɛ jeli bɔndɔn silamɛya min tɛ dan sago a silamɛ ɲɔgɔn kan silamɛya min bɛ diinɛ wɛrɛ maa bonya k'a to a danbe la silamɛya min bɛ maa wɛrɛ bonya jamana sigi la ni Mawuludi min sigira sen kan san 2025 Bamakɔ sigida 3nan sifinnamaw olu kɔni fɛ ko nin de ye misali ye min b'a yira k'a fɔ sifinnamaw bɛ cɛsiri caman na yaasa diinɛ ale bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na
Ni ne bɛ taa ni an ye farikolo ɲɛnajɛ kungo kibara la k'aw ladɔnniya k'a fɔ tournoi IFOA A U17 ni o ye farafinna tilebiyanfan denmisɛn mun si tɛ tɛmɛ san 17 kan olu ka ɲɔgɔn bɛɛ ye n'a jatigiya bɛ faso Mali bolo nin waati in na k'aw ladɔnniya k'a fɔ o de hukumu kɔnɔna na Senegal jamana ko ale ni La Guinée Conakry olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔn bɛɛ in kun cɛra 1-1 na Kajatu Bagayɔ ale tun b'a kɛnɛ kan a ye mun sɔrɔ an ka jɛ k'an ɲɛmaadaw fɛ. Farafina wani ka kɛnɛ sifinakaw kunna minnu sisan bɛ toujours san 17 la sa o sen bɔli ɲɔgɔn sɔrɔ hukumu kɔnɔ n'o baara bɛ kɛra Mali kɔnɔ an bɛ wagati min na ko sisan n'an ko ma tournoi IFOA A U17 Mali 2025 a bakuruba filanan bɔko filanan hukumu kɔnɔ sa Senegal n'an bɛ wagati min na ko sisan jɔnjɔn Mali bolo ale ni Guinée Conakry kun kɔdalen don ɲɔgɔn na n'aw bɔko filanan ɲɔgɔn sɔrɔ in ta k'a lajɛ nin bakuruba in kɔnɔ sa an b'a ye k'a fɔ k'a gɛlɛyalen don kosɛbɛ Senegal ma ka d'a ka bɔko fɔlɔ la a tun ye filani bi kɛ wagati kelen Guinée kun sebaga sɔrɔ jateminɛw y'a yira k'a fɔ fana ko nin bakuruba ko fɔlɔ in kɔnɔ sa Guinée Conakry ale ni Senegal olu de ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma daw ye n'an ko ma favori ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ daminɛ dɔrɔn Senegal de bɛ wuli ka jɔ kɛ ka bagabagalu kɛ kosɛbɛ ka ɲɛsin Guinée ma u bɛna taa celu sɔrɔ ka don sanga wɔɔrɔnan kuma o bɛ kɛ Mohamed Dramé fɛ n'a b'o bila a yɛrɛ ka celu kɔnɔ n'an ko ma contre son camp o baaraw tɛmɛnen sa Guinée bɛ wuli ka jɔ kɛ u bɛna cibabaw dɔ sɔrɔ nka o tɛna se ka yɛlɛma ka ko ye tɛmɛnen kɔ Senegal de b'i sen na dolan kan tuguni ka sɛlɛgumɛlɛko ni ɲɔgɔn cɛ Senegal ka kanfɔriw tɛmɛnen kɔ Guinée de bɛna wuli ka jɔ kɛ ka bagabagalu kɛ Senegal kɔfɛmaw b'u jɔ o jɔyɔrɔ la u tɛna se ka celu ta an bɛ taa sɛngɛlafiɲɛbɔ la n'o jaabi ye 1-0 ka taa Senegal kanu na tako filanan wagati Guinée bɛna yɛlɛmali fila kɛ n'o bɛ kɛ sababu ka ɲɛda kurada ka tɔn ma nka ka Guinée to a ka wuli ka jɔ la sa Senegal bɛ poyi ka bɔ kɔfɛ u bɛna taa celu filanan sɔrɔ ka don Mbaye Niang fɛ Guinée celu kɔlɔsibaga n'o ye Mohamed Traoré a b'i jɔ jɔyɔrɔ la k'o bila kɛnɛma o tɛmɛnen wulikajɔ bɛ bonya kosɛbɛ tɔn fila ni ɲɔgɔn cɛ nka Guinée de bɛna gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ ka d'a kan Senegal dolantana n'o ye Dawuda Niang n'ale yɛrɛ kun dola dolantan kɔnɔna na ale bɛna gɛn carton bilenman na dɔ bɔlen Senegal la sa o bɛ kɛ sababu ye ka Guinée kɛ ka ɲɛda kura yira ka wulikajɔw kɛ ka tugutugu ɲɔgɔn na yanni ɲɔgɔn sɔrɔ kuncɛli cɛ o da bɛna ju la ka d'a kan sanga 89 kuma u bɛna taa ngɔyɔ dɔ sɔrɔ n'a bɛ jɛ fɔlɔ Mohamed Dramé fɛ nka Seydouba Sila ale jɔcogo kun ka ɲi ale b'a yɛlɛma ka kɛ celu ye ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ kuncɛ n'o jaabi filani bi la 1-1 Senegal degeden karamɔgɔ ka fɔ la u tun bɛ se ka sebaaya sɔrɔ nin dolantan kɔnɔ na nka a ka denmisɛnninw kɛlen k'a laɲini cogo min na u bɛ se k'u ka kuru kelen makara o de kɛra sababu ka na ni gɛlɛya in las'u ma an bɛ don min na ko bi u bɛna u seko n'u damayira bɛɛ kɛ cogo min na dolantan bɔko sabanan n'o bɛna u ni Mauritanie kɔda ɲɔgɔn na ka ɲɛda wɛrɛ yira mun tɛ nin Guinée degeden karamɔgɔ ka fɔ la a ka dolantanaw ye ɲɛda min yira ani Senegal ka ɲɔgɔn sɔrɔ in na o y'ale nimisi wasa kosɛbɛ wa a b'a dɔn k'a fɔ k'u n'u seko n'u damayira bɛɛ kɛ cogo min na u bɛ se k'u ka qualification tɔ sinsin bɔko sabanan hukumu kɔnɔ n'o bɛ n'u ni Sierra Leone kɔda ɲɔgɔn na ni filani bin sɔrɔlen fila ko kura Senegal fanfɛla la sa n'o bɛ kɛ sababu ye k'u kɛ ka kuru fila sɔrɔ bɔko fila kɔfɛ o bɛ kɛ sababu ye ka Senegal kɔni kɛ gɛlɛyaba kɔnɔ ka d'a kan bɔko sabanan dolantɔ hukumu kɔnɔ sa u kan k'u seko n'u damayira bɛɛ kɛ cogo min na u bɛ se ka sebagaya sɔrɔ Senegal ni Mauritanie ka ɲɔgɔn sɔrɔ kofɔlen bilalen don ka nin dimanche kɔnɔ octobre kalo tile 12 san 2025 Stade Mamadou Konaté la I n'a fɔ aw yɛrɛ y'a faamuya cogo min na ne de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la an bi aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV sugandili la ka se ka aw kunnafoniya ka dugawu kɛ ko Ala ka Mali lataa ɲɛ. A cɛ ka ɲi a n'o ka ɲi i bɛ om nana ni hɛrɛ ye wa i bɛ om nana ni an dun ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est de la qualité ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est le numéro 1 sokɔnɔna la a bɛ manamana hali kɛnɛmana la a bɛ manamana kɛ u ka siman kɔ c'est recommandé u ka siman kɔ c'est de la qualité an di baara telima cɛ ɲuman sɔngɔ dama tɛmɛ diya an di baara telima wa da ka di trop sojo la la fiera pentiri ke la fiera ibe om nana ni here mali ho severa andu intérieur andu extérieur songo dama te media do ani si mankol apara no kanyine abeja teliala abika so nuya songo dama te media para no kanyi ibi umbaro no kanyi sogo no tani kene mata abara no